ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila namara si kolonba wuyo tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wulila. Alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanuka barkada ka sali cidew la son heremaka no e ala kra kisi ani nema baka ana somogo belajele ani mawo made yutu nyonya foka ta jodon se ala kanen aw beye o jamakulu sanuma fe ka lodonya ka fo bi wajulu keneka ni anye bangoni jagne bugula ka be avril kalot le duruma samba fla ani muga ani saba ladalo sangosa ka keni imamul hasan aleka anniversaire jamiatul ansardin international fadi ubeni kene sanuman bayin labe ka keni anfana karamo sayyid sharif usman maran haidara aye buyani karama min fo nin domba yenema la mi ni adema jalabe ambabolo no haidara tanti halima daga masaye karamo kelen ko ka kene la soro la seli kun folo o kun bora ka teme shirifla jabaraninka nga kerenkren yala bi kene kan aw bena bara minye o ye la seli ta ko flanande min soro la anga jeka anyamada ofe ake kira binake abasi kama ni kira magote sanjila binake biya de o mago bala sigatola o mago bala aywa kwa ni sara doro o ya bani olu kote sigay kafiru yeru ko shuti fenye Allahu akbar an fana ko kira shuti fenye sigay a shubi ka fenye de ni ndaw nya ka dine na de sigatola ambala ambala opmana asale do dine masade opmana nana ni femi o baloledo o kora yere baloledo idra Allahu akbar yete Allahu akbar naso la puma imbi fama afamlelu opmana ningara minga sidna umaru ka bo ada yoro mina ko kira binake abasi akirina fo mikailu ni melakaw jipmu bolo fulela u ya suru magani madina ka amajade subhanallah abali la ni abasi de ngu bi waso u ba fo bi ammi saqallahu bilada sigatala ay bukhari be u ba fo ni am binake ala e dugu lamni na binake Allahu akbar oje libali mais o bini be yeleme ko o tere ko mor de ko abasi ka dugaw ke ko o dugaw de kodo ko ente ko abasi yere ko te ko afora ko ka dugaw ke tugodi o kuma na auti arab kan famu Allahu akbar to foi diplôme taw bulo o masura ka indonza to foi do ala ni akila ya na hawdo Allahu akbar ka balagha do ka mantiki do o be ko o bitla ka fo abo yelema ku aya to atugula idra ko to ayato achugola dugo ko ma foya duwauti afora de che kama ko kira binake kama Allahu akbar abbas me kele mbete nyafo e dine ko kele te on fe ko otei c'est-à-dire politique ko kele donner dine kono groupe fula be nyona wahabiyaw oni shiaw Allahu akbar kamna la ku dawlu be nyona sigatola hadisa embed la la yene Allahu akbar qur'ane tafsiri be yele mena nyejugu ka yene abani Allahu akbar kabru yazura e haramu e odido Allahu akbar wa salatu be yele amfla odeka ka salatu be yele ma Allahu akbar sigatala anyo de fo suna on ba cheka Allahu akbar mais an yere to ka fili idra mais an bo fo wallahi an bi fili parce que seli minnu fila bolo ni yaro sungalo sutan labat na se ya abisira la kana ay bien karamo be fara nyonga ku yinga sige ala kira ko aka sahabaw ma kwaye nafila seli akasu Allahu akbar wode baraji kabo ni muhammadu ka misri konona Allahu akbar ay nafila seli akaso nafila seli o baraji kabo ni muhammadu ka misri konona seli sigatala afurata ay seli akaso
nafila o nafila diɲɛ kɔnɔ kira ko a k'i ka so Allahu Akbar o ye tiɲɛ n'i bɛ baraji ɲini a k'i ka so n'i y'a kɛ misiri la baraji 20 ni kɔ i b'o de pɛridi Allahu Akbar Aïdara ni ala kira ka kuma de ye dɛ a tigi y'a fɔ misiri jumɛn ka bon ala kira ta ye o tɛ yen kira ko a kana nafila seli a y'a seli a ka so haramu tɛ a k'a seli ya dɛ nka n'i bɛ baraji fɛ a seli i ka so a tigi y'a fɔ Aïdara sira danna an sɔn o ma ayi a ma sɔn o de la n ko an bɛ to k'a fili Aïdara an sen bɛ to ka tiɲɛ Allahu Akbar siga t'a la ko dɔw ko mikoro ye bidaya ye mufti ko k'olu de ye bidaya ye Allahu Akbar mais k'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la mikoro ye bidaya ye a ti yɛlɛma o Ibnu Taymiya y'a fɔ o ma mikoro fɔ dɛ a ko ka tapi da misiri kɔnɔ k'a ɲɔ bidaya tɛ diɲɛ kɔnɔ Allahu Akbar Ibnu Taymiya Allahu Akbar ko ka tapi da misiri kɔnɔ a ka kalandenw y'a ɲininka ko tapi dali misiri kɔnɔ ka seli a ko bidaya si tɛ diɲɛ kɔnɔ a b'o la bidaya yɛrɛ finfin don Allahu Akbar o ye tapi bɔ an ka misiriw kɔnɔ ayi o ma bɔ alimami Maliki ye diinɛ mɔgɔba dɔ hubusu u nana fɔ alimami Maliki ye a ko karisa filɛ misiri kɔnɔ nin ye ko a kɛn bɛ ka tapi fɛnsɛ ko a bɛ seli a kan ko ka tapi fɛnsɛ kira ka misiri kɔnɔ Maliki ko a y'a minɛ wala a ka taa datugu Allahu Akbar u ko karisa don a ko hali ni karisa don a y'a minɛ siga t'a la e ka tapi fɛnsɛ ale kira ka misiri kɔnɔ ne Maliki balolen a y'a minɛ wulibali Allahu Akbar abani Malikiya jumɛn bi yan ni tapi to ka misiri kɔnɔ a b'a bɛɛ kɔnɔ Ibnu Taymiya ye wahabiyaw ka kuntigiba de ye wahabiya jumɛn bi yan ni tapi to ka misiri kɔnɔ a bɛɛ ma suna sɔsɔ wa a bɛɛ ma bidaya kɛ wa an ti fara ɲɔgɔn na wa bidaya e b'a la ne b'a la an ti ɲɔgɔn to yen siga t'a la Aïdara Allahu Akbar o ye tomi ye o ye tomi wallahi ni ma wuli mɔgɔ ka bɛnkan to ka taa bɛnkan sira fɛ wala n'o tɛ i bɛ k'i dama maa ye Allahu Akbar o ye tiɲɛ o la an bɛ suna sɔsɔ kuma caman bɛnkan dilanli kama Aïdara ne yɛrɛ ka misiri filɛ nin ye n'an bɛ tafsiri la ni ne bɛ don a kɔnɔ kuma o kuma n bɛ n ka sabara sen 2 bɔ siga t'o la mais o ye suna sɔsɔli de ye a sɔsɔra n'anw ko an ye sunamɔgɔ ye an bɛ tila ka yafa ɲini ala fɛ tiɲɛ parce que ala yɛrɛ b'a dɔn an bɛ suna violer siɲɛ caman tiɲɛ bɛ kɛ Allahu Akbar maa o maa ye sabara bɔ ka don misiri kɔnɔ i ye suna sɔsɔ bidaya mɔgɔ don Allahu Akbar wulibali sigi ala kira ka ɲɛnɛmaya bɛɛ a sen lankolon ma don misiri kɔnɔ ayi o ma kɛ Aïdara wala dɛ a ka sahaba bɛɛ ni samara de bi don tiɲɛ ka seli ni samara ye misiri kɔnɔ Allahu Akbar o de y'an ka suna sira ye wala mais kira don dɔ la a bɛ ka seli a ye samara bɔ a sen na o kɛra min kɛ silamɛw fana ye samara b'u sen na seli bannen a murutila u bolo ko mais mun n'aw ye samara bɔ wala u ko non ala ko an k'e de ladege an bɛ ka k'e de ladege e y'i ka samara bɔ an yɛrɛ a ko non ko Jibirila de y'a fɔ ne ye ko nɔgɔ bɛ n ka samara dɔ la o la n ye samara bɔ de komi o ma fɔ aw ye aw ta tun man ka bɔ ayi o b'a tu sen na mais e ka don ni samara ye misiri kɔnɔ a tɛ ku i la Allahu Akbar u bɛ bere kɛ k'i kunbɛn de tiɲɛ siga t'o la ayi mais u ka kalan banna dɛ n ti jamana fɔ dɛ bilahi an ka jamana dɔ la yan u ka minisiri ko a bɛna misiri kɔnɔ Allahu Akbar u ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ifitaw kɛ o yɔrɔ bɛɛ Allahu Akbar farafinna yan de don tiɲɛ siga t'a la ko bɔn minisiri bɛ se ka na mais n'a bi don a b'a ka suliye bɔ ani suliye t'i don misiri kɔnɔ u tilala k'a fɔ ko bɔn k'u ka minisiri ta to yen ko minisiri kelen dɔrɔn de ni samara bi don k'a tɔ bɛɛ ka samara ka bɔ Allahu Akbar mais ne ye n yɛrɛ ɲininka ne ko mais ninnu kalanna min u ye kalan kɛ min u ma kalan yɛrɛ u ka diinɛ minɛna min Allahu Akbar u k'a ɲɛfɔ minisiri k'a ka suliye bɔ
aw ye diinɛ kalan min ayi u ma kalan Aïdara a n'a ka soulier de bi don Voilà. fɔ minibaru kan tiɲɛ siga t'a la u bɛɛ n'u ka sabara bi don tiɲɛ Kulibali o y'anw ka suna sira de ye voilà mais suna janfara Ɔhɔn. ala janfara Ɔhɔn. an yɛrɛ ka laadaw ni min bɛ bɛn an ma an ye diinɛ k'o de ye bi Allahu Akbar a kɛra o ye siga samara don ka don misiri kɔnɔ u b'a fɔ fa wulila Allahu Akbar a tɛ ku i la Allahu Akbar a bɛ mɔgɔ bana ne ye karamɔgɔ dɔ kumakan mɛn ɔhɔ ko a kalanna Égypte Allahu Akbar kalanw tɛ o ayi u ma kalan foyi la kalanbaa dɔw b'u la mais a caman bɛ yen u ma foyi kalan tiɲɛ siga t'o o la ni papiye de nana Allahu Akbar dugu t'i kɔ ko ne den dɔ ɔhɔ c'est-à-dire n'u bɛ samara don u bɛ fɛn finman dɔ d'u sen na ɔhɔ a ka ca la ne yɛrɛ m'a dɔn a bɛ don yan min na o faransi de nɛnɛ mana juguya ɔhɔ u b'a d'u sen na sufɛ k'u da tiɲɛ Allahu Akbar parce que nɛnɛ b'i sen minɛ i b'a fɔ tasuma b'a la Allahu Akbar o la u b'a fɛn in don susɛti finman nasɔn dɔ don a wololama don ɔhɔ samaraladege don ahan ko o y'a ka samara bɔ ka don n'o ye misiri kɔnɔ ɔhɔ c'est-à-dire ne yɛrɛ y'an ka karamɔgɔ dɔ kumakan mɛn o la Allahu a ye Akbar ne bana quoi mais ne ko ninnu kalanna min siga u ma kalan dɛ misiri yɛrɛ suna de ye ni samara ka don ye Tiɲɛ. mais samara yɛrɛ t'a sen na susɛti de don tiɲɛ ko Aïdara den don dɔrɔn ɔhɔ Allahu Akbar e den don koyi kungo ma nɔgɔ dɛ karamɔgɔ yɛrɛ ka ɲini i ka kalan bɛɛ kɔ Allahu ko an ye Aïdara den sɔrɔ fili dɔ la ko a bɛɛ ka wuli sa Allahu Akbar Allahu Akbar a lajɛ Sigi. ni diinɛ yɛlɛmɛna ka kɛ nin ye ɔhɔ i yɛrɛ b'a tigiw ye dɔrɔn min b'u ni janɛmɛ cɛ saya de don siga t'o la hasidi b'i kisi ayi kisi tɛ yen ala kira ka kuma tɛ sɔrɔ silam ɔhɔ a ko fɛn dɔ bɛ yen ɔhɔ seli t'a yafa Allahu Akbar sun t'a yafa Allahu Akbar cɛka t'a yafa Sigi. hiji t'a yafa ɔhɔ Allahu Akbar ko i bɛ san 50 kɛ ka seli ka sa naam i bɛ t'i jɔ i tɛ foyi sɔrɔ i ɲɛ lahara Allahu Akbar sababu ko nin ye mun fɔtɔ ye kun siga ko kirama ko ye mun ye ɔhɔ a ko walahi ale ka sanayɛlɛ don ɔhɔ a ye janɛmɛden modèle dɔw ye u kelen bɛ k'u sɔni de b'u la Allahu Akbar ka sɔrɔ ka dɛɲɛ sɔni don a la siga dɛɲɛ ɔhɔ nɛgɛ modèle dɔ bɛ yen ko dɛɲɛ ɔhɔ n'i bɔra sanu na i bɛna ale la siga t'a la o dɛɲɛ dɛ k'u kelen bɛ ka adamadenw sɔni de kɛ ten ɔhɔ janɛmɛ dɛɲɛ Allahu a bɛ kɛ k'u jeni o dama tɛ dɛ Naam. ŋɛɲɛ b'u ɲɛda la u bɛ ka o sɔni min kɛ m'o ye u bɛ ka k'o kɛ k'u ɲɛda wagasi ka jigin ɔhɔ siga azubillah u bɛ seli u bɛ su u bɛ jaga bɔ Tiɲɛ. u bɛ hiji Ɔhɔ. u bɛ ɲumanya kɛ Allahu ko Akbar mɛ u ka baara bɛɛ pɛridira Naam. foyi ma sɔrɔ mijani na siga Aïdara ala kɛra ko ale yɛrɛ ko ala ma nin ye mun ye wallahi ko ninnu de ye maakɔrɔfɔlaw ye ɔhɔ hasidi minnu labɛnnen bɛ ɔhɔ i mɔgɔ ɲɔ kama Ɔhɔ. ko fɔ n k'a lebu ko olu minɛ cogo de ye nin Allahu Akbar jɔnni bɛna kisi anw fɛ yan ayi kisi tɛ yen Aïdara Allahu Akbar et puis karamɔgɔw ye nin bɛɛ kalan u y'a kalan ko ne den ni susɛti donna misiri kɔnɔ Allahu Akbar susɛti finman don Wallahi. n'i y'a ye a bɛ k'i kɔnɔ samara don mais ala ko fɔ taba yanu naam abadi ko silamɛ yanni i k'i da don fɛn o fɛn na ɔhɔ ko a s'a dan de i k'a dɔn fɔlɔ min don tiɲɛ siga t'o la o ye wulibali yɛrɛ ye u tɛ kuranɛ kɔnɔ Ayi. u tɛ hadisa kɔnɔ ɔhɔ ni dungɔ dɔrɔn sɛtanɛ ser'u la tiɲɛ siga t'o la Allahu Akbar Aïdara n'a ka denbaya Allahu Akbar n ye sinfan ye de ye o a lajɛ Allahu Akbar. diinɛ yɛrɛ tɔgɔ bɛ se ka fɔ ninnu na k'a kalanna Égypte ayi a ye mun kalan ye foyi firawunɛ fana tun bɛ yen o a caman bɛ taa ye o ni firawunɛya de bɛ na dɛ siga abadi a caman bɛ na ala ka sira kan Ɔhɔ. a caman bɛ na firawunɛ ka sira kan tiɲɛ siga t'o la Allahu Akbar o ye wulibali yɛrɛ ye mais e ka baara banna fo ka mɔgɔ dɔw denw jateminɛ ɔhɔ e sabara misiri kɔnɔ Ɔhɔ. e kalanna min ayi n ma kalan yɔrɔ si ko e bɛ taa mɔgɔ dɔgɔya sabara la misiri kɔnɔ Allahu ala kira ka baara ka mɔgɔ dɔgɔya o la ayi kafiri jumɛn dɛmɛ b'e kan Allahu Akbar o yɛrɛ don wulibali u ye ala kira yɛrɛ bɔ diinɛ na Allahu Akbar ko kira tun tɛ limaniya tigi ye Allahu Akbar ko dunun fɔra a ye a musow ka so ko a tɛ diinɛ na Allahu Akbar ko dunun fɔra a ka misiri kɔnɔ Ɔhɔ. a yɛrɛ sigilen bɛ ka dunun fɔlɔw lajɛ ko a tɛ siran ala ɲɛ Allahu Akbar
Mama mana dɔ kɛ haram. Allahu akbar. Musique haram. Allahu akbar. Mais ala kira y'a lamɛn kɔnɔ. Allahu akbar. A ka misiri kɔnɔ dunu bɛ ka gosi. Kira yɛrɛ sigilen don. Siga t'a la. A bɛ ka k'u filɛ. Misiri kɔnɔ. Wulibali. Dɔ wulila k'a bɛ hadisa kɔrɔ fɔ. Bon k'u k'a lajɛ ko misiri yɛrɛ kɔnɔna tɛ dɛ ko misiri dukɛnɛ de kun don. Allahu akbar. Ko ɲɛnajɛ in kɛra misiri dukɛnɛ de la. Allahu akbar. Siga. A ma kɛ u ka terrain kɔnɔ. Ayi a ma kɛ. Misiri dukɛnɛ. O tuma na n b'o ni misiri kɔnɔna cɛ. O bɛɛ ye kelen. Allahu akbar. Boli yɔrɔ tɛ yen o. Ayi. U k'u bi boli cogo o cogo. Ka hadisa jagoya sari. Hadisatigi ko fi masjidi nabawi. Ko nabi manya misiri kɔnɔ. Allahu akbar. Sira dan. Ale ko k'a b'a dilan. Ko misiri yɛrɛ kɔnɔna tɛ dɛ. Ko a kuuru de kun don. Allahu akbar. A kuuru n'a yɛrɛ mun b'olu ni ɲɔgɔn cɛ. Bɛɛ kelen. Ayidara. Allahu akbar. U ye dunu dasi. Siga t'a la. U b'u kun fila ni yɛlɛmɛ. Kuyow bi da. Olu ka dunubara ninnu ka di koyi. Dɔ bɛ gosi tan. Dɔ bɛ yen a b'i n'a fɔ musow ka lɛfɛ. Tɛmɛ. A kɔ bɛ gosi a ɲɛ bɛ gosi. Siga t'o la. Bamurutigiw bɛ kira ɲɛfɛ. U b'u tigɛ k'u jan. Dununtigiw b'a wolo. Dɔnkilidala b'a k'a siɲɛnɛ. Ni waati sera. Kira bɛ ɲininkali kɛ. Ko ne ko u bɛ ka mun fɔ. Parce que u bɛ ka kan min fɔ ale t'o mɛn. U bɛ ka Éthiopie kan de fɔ. Kira b'a fɔ k'u bɛ ka mun fɔ. Wa ko dɔnkilidala bɛ k'a fɔ ko kira ye mɔgɔ ɲuman ye. Ko e ye mɔgɔ ɲuman ye. N'o kɛra kira bɛ yɛlɛ. Dunu bɛ ka dɛsɛ a ka misiri kɔnɔ. A muso fana bɛ yen an ba Ayisa. A kelen bɛ k'a ka fini biri o la. O ɲɛ bɔlen don o bɛ ɲɛnajɛ kɛ. Yarɔ ɲɛnajɛ ka di muso ye. O to yen dɛ. Ko an tun b'a sura la bi suratu Juma tɛ yan. O don siga t'o la. Silamɛw nana kɛ ka Juma fa kira nɔfɛ tewu. Allahu akbar. Siga. Kira yɛlɛla minibaro kan ka kutuba daminɛ. Kira bɛ kutuba la Ala ko tan Ala ko a k'a kɛ tan. Dununbaratigiw nana. Ça fait carré kɔnɔna de don u bɛ tɛmɛ carré kɔnɔ de. U bɛ ka dunu dasi. Ɲɛnajɛkɛla b'i kale. U bɛ kuyu gosi. Kira bɛ bala tuma min na bɛɛ taara. Allahu akbar. Tu. Ayidara. Allahu akbar. Kira ko u bɛɛ taara koyi. Taara. Ko mais ko mɔgɔ joli tora. Allahu akbar. U ye mɔgɔ jate. Misiri fa mɔgɔ dɛ. U y'a sɔrɔ a tɔ tora cɛ 12. Allahu akbar. Ani muso den kelen. Siga. Muso bɛɛ taara. Siga t'o la u taara. Zamzamiw. Ala an ka diinɛ n ka di. A ka di. Siga t'a la. U nana a kɛ jahanɛmɛ de ye. Allahu akbar. Wa u bɛ don a jahanɛmɛ na diɲɛ na yan ka tila ka taa jahanɛmɛ na lahara. Siga t'a la a bɛ kɛ. An ka diinɛ n ka di kojugu. Siga t'a la a bɛ kɛ ne kan. A ye kuranɛ ta kɛ suratu Juma. Allahu akbar. Wa iza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu wa tarakuka qa'iman. Allahu akbar kuranɛ biya. Kuranɛ ko ten. Ko n'u kɔni ɲɛ dara dunundumantigiw kan. Walima jagokɛlaw k'a fɔ ayiwa malo ɲuman nana dɛ. Ala ko n'u ye nin fila fɛn o fɛn mɛn ko infaddu k'u bɛɛ bɛ wuli ka bɔ misiri kɔnɔ ka Juma to e bolo ka taa. Wa tarakuka qa'iman k'u b'i kelen jɔlen to. Kuranɛ de ko ten. Nin de kɛra kira la siɲɛ damadɔ. Jagokɛla dɔw nana Juma falen kira yɛlɛnna a bɛ kutuba la. Ayiwa ɲaamɛ dɔw tɛmɛna ayiwa ko malo ɲuman nana dɛ. Ayiwa tulu ɲuman nana dɛ. Nden tulu yɛrɛ don. U b'o la dɔrɔn para. Kira bɛ balako la tuma min na bɛɛ taara. Siga t'o la taara. K'a kelen jɔlen to. A ko mɔgɔ tɔ tora joli. U y'o fana jate mɔgɔ 12 ni muso kelen. Muso bɛɛ taara. Jago mana wuli musow bɛ taa. Dununtigi mana wuli musow bɛ taa. A musow dama ma taa koyi. Nka cɛ cayara muso ye cɛ 12 sɔrɔla nka muso kelen. I ye diinɛ ye yan. Mais Ala m'a f'u kafiri. Kira m'a f'u nafigi. Kira m'a fɔ Ala n'a ta cɛ min. La Ala ko aw girinna ka taa ɲɛnajɛtigiw nɔfɛ ani jagokɛlaw nɔfɛ ko mais n'a kun sabalila ayiwa ka to kira kɔfɛ ko Ala kun bɛna fɛn k'aw ye k'o de hɛrɛ ka bon
n'o ye baraji ba dilen a ma k'a don alijinɛ na k'o de hɛrɛ kun ka bon ka tɛmɛ nin kan silamɛya bi tan de nin ye alakira de ye sallallahu alaihi wasallam u nana nin diinɛ in de yɛlɛma an bolo fanini banini fanini banini nka diɲɛ bɛɛ Mali kɔni kɔnɔ yan silamɛ dɔ k'a fɔ dɔ ma bid'a o silamɛ k'an ka maloya ni kalannen don e yɛrɛ ye bid'a bɛɛ violé e ɲɔ bid'a mɔgɔ si tɛ u ka karamɔgɔ ba ko tapi ye bid'a fi ye misiri kɔnɔ Ibnu Taymiya a y'a fɔ a ka kitabu la kalandenw kelen a ko bid'a don Alimami Maliki ye mɔgɔ minɛ a kama ko ka taa don kaso la et puis mɔgɔ ba fana u ko Maliki ko a ko a y'a minɛ tapi ti fɛnsɛ misiri kɔnɔ kira ka ɲɛnamaya bɛɛ a bɛ seli bɛlɛ de kan mais u ko k'u delila ka dɛbɛ da ye dɔw fɛ yen k'a y'i jɔ dɛbɛ kan ka seli mais k'a y'a te turu duguma o bɛ yen k'a fɔ u ye dɛbɛ da ye dugu dɔ la walima du dɔ kɔnɔ k'a y'i jɔ dɛbɛ in kan ka seli ko mais a y'a te turu bɔgɔmugu de la mais anw bɛ cogo di ni an tɛ bid'a ko kuma dabila sa an bɛɛ y'a violé aw y'a ka sabara bɔ ne yɛrɛ ye n dabɔ an ka bid'a ko in to yen sa aw ye tapi k'a ka misiri la a bɛ ne yɛrɛ ta la an tɛ bid'a ko dabila sa an ka farida lajɛ an ka kuma o kan sa bid'a ko kɔni an bɛɛ kɛɲɛ n'o na sa n'a ye ko ninnu faamu a bɛ lafiya kaburuya zura a ye Alakira ka hadisa bɛɛ lajɛ n'a ko maa ma ko a kana kɛ mais olu yɛrɛ de nana nin bɛɛ dilan ko kaburuya zuralaw ye musirikuw de ye ko kaburu batolaw de don nin bɛɛ bɔra olu de da kira ka wo kelen tɛ a kelen tɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛɛ y'u yɛrɛ ka montage ye wa a bɛɛ kɛra fana groupe fila in de kama nin groupe fila in de bɛ ɲɔgɔn na kabini kira fatura nin groupe fila bɛ ɲɔgɔn na wahabiyaw ni siyaw kabini kira fatura don min u bɛ ɲɔgɔn na anw ye mutawasitiw ye anw ye sunamɔgɔw ye u kɛrɛfɛ an bɛ ka k'u filɛ mais u yɛrɛ ye fɛn o fɛn haramu u segira bɛɛ ma an fɛ yan nasi sɛbɛnna yan photo taara yan télé tilala ka daga yan u tilala ka bɔ jaw la a dɔ tun bɛ yan o ye mankanba wuli photo la k'a haramu ala m'a faafiya a y'a lajarabi a bɔra yan ka taa an ka jamana dɔ la n ti jamana tɔgɔ fɔ ka taa kɔɲɔmuso furu ye a diyara de bilahi ka album ba dilan a ma da o ma dɛ ka tila k'a bila neti kan ani muso muso ko ale ti sɔn o ma dɛ n'an b'a kɛ an b'a kɛ ou bien an b'a dabila ala m'a fa fiyewu k'a sɔrɔ ale yɛrɛ ka photo ko de tun ka jugu bɛɛ ta ye mais a ye muso kura min furu o ko an photo bɛ ta dɛ u ye photo ta ka caméra tigi wele k'a filmer an ko ye masa fɔlɔ ko in bɛɛ bɛ laban ta kelen kelen nin kɛnɛ in kan an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye ka tila ka dugawu kɛ Ibnu Salimana ye Makan masakɛ denkɛ nin ye ŋɔni bɔ mɔgɔw sen na koyi Alakira nɔ o nɔ bɛ yen ne ko n ko Alakira tɛmɛtɔ mina kɔ minnu na ko kɔ minnu na tɛ dɛ ko hali Alakira ka ɲɔgɔmɛ birila yɔrɔ minnu na ni seereya b'a la ko ko k'a bɛɛ tracer nɔ o nɔ n'u y'a dogo ko k'a bɛɛ bɔ nin kamalennin an bɛ dugawu kɛ Salimana den ye koyi Muhamadu Ben Salman ندعو له ليلا ونهارا بالتوفيق هذا ما أحبه الله ورسوله ندعو له ليلا ونهارا بالتوفيق ونتمنى من الله أن يوفقه الصواب ويقيه من شر أعدائه
Aïdra. Ami do ke Salmana de. Tiens, beke. Ye ay ko nya ko jugu. Wallahi. Maga. Naam. U y'a danga sungalo ina yɔrɔ caman na ko ani dunu fɔlɔw de taara ala kira ka dugu la Allahu akbar. dunu fɔlɔw kun tɛ kira ka dugu la U kun bɛ wa iza ra'aw tijaratan aw lahawan in fadu ile o y'a sɔrɔ Salimana wolola wa Muhamadu bin Salimana wolola wa ayi wulibali selila bɛɛ bɔra kira kɔfɛ ka taa dunutigi nɔfɛ o y'a sɔrɔ nin wolola ayi ko a nana ni ɲɛnajɛkɛlaw jamana jumɛn bɛ yen ni ɲɛnajɛkɛlaw tɛ yen a b'a bɛɛ la Aïdra. ɲɛnajɛ dɔ de bɛ se ka kɛ haramu ye a kɛcogo fɛ Voilà. ɲɛnajɛ dagalen don mais fɛn minnu dagalen don a kɛcogo b'a haramu Siga t'o la. mais jago dagalen don A dagalen don. mais riba ye haramu ye jago kɔnɔ Tiens, siga t'o la. mɔgɔ trɔmpeli jago la o ye haramu ye mais jago yɛrɛ dagalen don Siga t'o la. kumana ɲɛnajɛ dagalen don mais walicɛ ni walimuso farali ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen o ye haramu ye Tiens, siga t'o la. I y'o fɔ. dɔnkili langolow dali Naam. mi kumakan yɛrɛ a kumakan kɔrɔ man ɲi o ye haramu ye Tiens, siga t'a la. mais an ka bɔnjalaw Siga. ani balanitigi ka dɔnkili Naam. ni juguman tɛ a b'a dɛsi i bi si fo ka t'i sen digi ka tulu mɔn na Subhanallah. Abadi. an kana sɔn k'a décourager dɛ Ayi, découragement tɛ yen. maa o maa bɛ ɲɛnajɛ gosi a kan bɛ kira yɛrɛ de ma Allahu akbar. Wulibali. dɔw ma k'a ɲɛna dɛ a ye dɔnkɛla yɛrɛ de wele Tiens, wulibali. kira ta tɛ dɔ kɛra a ɲɛna ye dɛ a bɔra ka na ko dɔnkɛlaw kana Allahu akbar. a muso ko a muso kɛlen ka ndamanduman mankan mɛn an b'a Aisha Siga. o ko kira ma k'u ka taa u filɛ Allahu akbar. Zamzam. kira nana n'a muso ye Naam. n bila i kama n k'u na sa n k'u ye ka ɲɛ kira y'a ta k'a da jaki la a bɛ ka k'u filɛ kira ko e ma fali bi yan i jɔ dɔɔni sa i jɔ dɔɔni Allahu akbar. Aïdra. Siga. mais a tɛ se ka sɔsɔ dɛ Ayi, sɔsɔbali don. Aïdara a y'a fa de a y'a ba de ne yɛrɛ ba ni fa ye n don kalan la nin de kama Allahu akbar. Zamzam. n ka ala n'a ka kira ta fɔ ni min fɔra u ma a bɛ bɛn u ma O bɛ bɛn. Aïdra. ala kira sallallahu alaihi wasallam Naam. an b'a Aisata b'a kɛrɛ la mais an b'a Aisata ye min fɔ i b'o dɔn Ayi, wala. ko ale kun fara koyi ko nka ko ale tun b'a lajɛ de n'a ko ka di kira ye kosɛbɛ Subhanallah. Abadi. Allahu akbar. kira bi fɔ san 50 ni kɔ la Wallahi. e b'o jaki kan Siga. cɛkɔrɔba sɛgɛnnen don Naam. se t'an ye dɛ Ayi. kira ko nangi i ma fa i jɔ dɔɔni sa i jɔ dɔɔni Tiens, o b'a fɔ ten. Allahu akbar. a ti dabila kira fana ko bɔ i jɔ sa kira sinna k'a jigin ka bɔ ko dunufɔlaw kana a ye na Allahu akbar. Wulibali. dunufɔlaw donna kira ka so Tiens. k'a dɛsi Tiens. Allahu akbar. Aïdara y'a fɔ a ma diya n ye mais a ye nkalon tigɛ Ayi. fo ni ko Bukari ye nkalon tigɛ Allahu akbar. A tɛ kuila. wulibali don fo ni ko Bukari ye nkalon tigɛ Allahu akbar. A tɛ kuila. u ye mɔgɔw ɲɔ minɛ Siga t'o la. dunu nana dɛsi kira ka denbaya ye Tiens. Siga t'o la. o la Umaru nana ko Umaru donna yɔrɔ min na ko dunufɔlaw ani tɛgɛrɛfɔlaw ko minɛngolow bɛɛ serila u bɛɛ bolila ka bɔ ko kira ko ko Umaru ko hali sitana bɛ siran e ɲɛ Siga. tuubiden sitana bɛ siran tuubiden ɲɛ mais min y'a tuubi sitana jala ka gɛlɛn o la sa u ye nin bɛɛ de dilan Allahu akbar. la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. e m'a dɔn nin fɔ ka ko hakilima ye Siga t'o la. Wallahi. sitana siranna Umaru ye mais min ye Umaru tuubi sitana jala ka gɛlɛn o la Allahu akbar. a bɛ nin lakale cogo di Ayi, lakali cogo tɛ nin na. wa i fa n'i ba de bɛ nin yan Allahu akbar. galonfin Subhanallah. Wulibali. galonfin Tiens. Siga t'a la. Allahu akbar. ni hadisa in ye nkalon ye Siga t'a la. A finman yɛrɛ. tuubiden sitana ka siran tuubiden ɲɛ ka tuubi fatu ye Ayi, o tɛ kɛ. o bɛ kɛ cogo di Allahu akbar. Kɛcogo t'o la. a ye ninnu faamu wa Wallahi. a ye kira somɔgɔw a y'a jantu la O bɛ kɛ. n'a y'a sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a dati dɔn n y'a fɔ cogo min na a kɛ ten dɛ A bɛ kɛ ten. ni marabaa tiga sɔngɔ b'i kun tiga san dɔrɔn
jama et se ka jama labo ye nya mo do wele ay na nga tiga nyini Allahu akbar janaba mo bebi sinna ali bangena bi shui nyona de Allahu akbar wallahi o de ya kele ife te sigatola ni bi se ka teski te o e barokela ay mo wele kana ko ay na nga temi bi hal ni ti temi aski wala beke wal mayere ikane muruji do la nam kam go wela ko mi ko mo bebi ko Hasanu bangena ni ndoy billahi al-aliyyil azim ibaye jena ya sayala ibaye lahara do ibaye idra ati yela made me ala de ya fo ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ala ke mo fe min garane bona fe afurata me ado ya fo Hasanu Hussein de ma Allahu akbar ako ala ne be nun fe ken nun fe ala ni mo minun kera nun fe ke olu fe Allahu akbar afurata wala abikene min kani aka segoni kelengele be jatele do ala bolo ya Allahu akbar zamzamiu kira somogo kanuni koroyji ka jira ala ni kira la ambi kira fe minu mbora la ambu fe o dama tere u jogo ye muye ambu u jogo la digi Allahu akbar odu Allahu akbar jogo wara kuntu la de o mo ke jogo de kumbula ala kira jogo kunye jume qur'ane Allahu akbar qur'ane biya ribali amba shata yo de fo ko ala kira jogo kunye qur'ane de kuma no jogo ye nindi Allahu akbar odu afle nyonganu mina afle nyogo deme mina afle nyogo mago to mina ay to ninga sigay aya jando a jogo la wallahi yafo ala kira ya fo de no de hadisa fu yesisa ko jurumu be seli tise ka yafa Allahu akbar shu tise jaka tise hiji tise Allahu akbar ku bi sambi duru ke seli la shuna jakala hijila nyumanyala ko me ibisa ku tita nyumangise kele zoro ikambi janu sigay abani sabab be jatkara obeke ko kira ma ko muna ako mogo korofoni mogo hasidiya Allahu akbar mogo min be nika ka tonyo aka here mabbeima ko otigu de beket Allahu akbar sigay ne bi kuma surunya ya ne ra ko mi duwa ka kata ku na toke uba ne ga na zigira ka ba bana wallahi we papier dia she joli joli ko anga duwa ka te kwa bana charade shere la ne ra kun da do ko azembe foya Allahu akbar idra kuma na ana fere mine asa sungalo kodo ana ta suguri ko nyenyi Allahu akbar ala ka usara here amin abi mi fe ala ko kawe amin anga jamana ala ka suma amin ala ka basigi amin ala ka here do akono ala ka ben do akono amin ala ko kanya ala kira bonya amin kama aywa ko anga bayake o yanga tala inti fla fara ala kan nti jena yake nti sunyali ke nti nden faga nti namara ken se ngoron ta ke bolo koro ni kira muhammadu ya ambla bara nyama mina ambake aywa ala kana de ala ka ya fama amin salli ala rasul rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار انصرنا وانصرنا واهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bara nunu kuncera nin cogoya ni la an b'a ɲini ala fɛ san caman bɛ ala bolo ala ka an ka fo ka jɛ ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ nin ba sababu ɲuman ye an karamɔgɔ ni an ɲɛ jɔyɔrɔ min ye si ni kɛnɛya ala k'o di a ma yarabi ala k'a ɲɛ mɛn a la ka duwawu kɛ a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnyala an bɛ kɛnɛ min kan imamul hasan an ba haidara tanti halima dagamaisa a bɛ musaka minnu don a la a n'a bɛ wulikajɔ minnu kɛ ala k'a k'a ma aljanna sara ye ka foli lase an ba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri la kɛra mɔdenw ka ko la ka ala deli ala k'a bɛɛ kɛ aljanna sara ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn ka duwawu kɛ a kan bɛ sigida wɛrɛ wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu Londi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela londi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela londi sega tieme tenya welela fala